ya do an hakilina ye kelen dongo do mais an ka hakili ma deli ka suru ka ɲɔgɔn na ka se bi ma imam ko mu a ko CEDEAO président ka dɔn ko Mali ye jamana min ye hɔrɔn jamana do Mali est état souverain de Mali est un peuple debout Mali jɔlen do mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ k'i b'i hakilina imposer maliyɛn kunna mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ ko fanga min ye maliyɛn faga wari min dira ma ka taa terroriste kɛlɛ ka kɛlɛminɛnw sa ka na maliyɛn faga ko fanga ka to maliyɛn kunna mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka na maliyɛn bagabaga k'a fɔ k'olu n'u ye olu votera ye 2013 c'est pas parce que a ka ɲi ka tɛmɛ candidat to kan parce que olu hakilina a de bɛna Mali dilan bi Mali tiɲɛna donc mɔgɔ si tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ ko bɛ jagoya fanga sigi kan donc ni CEDEAO président b'a fɛ u k'an lamɛn u ka hakili jagabɔ kɛ u ka solution ɲini ne fana ye kuma ta comité stratégique tɔgɔ la an ye papier min dilan an y'o de présenter k'a kalan o papier in ko mun ko an bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw fo ne y'u bɛɛ ta kelen kelen k'a fɔ Nigeria président ye ale yɛrɛ a bɛna don min a ka jamana la Boko Haram k'u ye yɔrɔ caman ta a y'u gɛn fo Boko Haram bolila ka taa kɛlɛ ka jamana wɛrɛ la n ko Niger président ma n'ale kumana dongo don i n'a fɔ a bɛ kuma ni maliyɛnw min bɛ maliyɛnw kɔnɔ a b'o de fɔ fo an bɛ wɔsi tellement a ka kuma ka d'an ye n'a kuma Mali kuma ale ka jamana terrorisme ma yɔrɔ si minɛ a la fo bi kɛlɛ bɛ kɛ jamana jɔlen do n ko Ghana président ma ale yɛrɛ n'a kumana dongo don sur la scène internationale k'a fɔ ka africain kan k'i yɛrɛ ta u kana compter mɔgɔ si kan k'o bɛ africain bɛɛ nimisi wasa n ko Macky Sall ale yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ Sénégal a nalen fanga la réalisation min bɛ kɛ aéroport TGV ani baara min bɛ kɛ Sénégal la an b'o de ɲɔgɔn ɲini Mali la Côte d'Ivoire kun bɛ kɛlɛ la a bɛ ka développer kuma ko maliyɛn kun sigilen do o président b'o ɲɔgɔn de ɲini ko président Ibukar Keita bɛna fanga la don min na 2013 insécurité résilienne de kun bɛ Kidal gouverneur kun bɛ yen préfet kun bɛ yen soldats kun bɛ yen radio Mali kun bɛ yen directeur national kun bɛ yen bi bi na Mali bɛɛ minɛnen do terroriste fɛ n'i ye Mali tila naani a tila saba bɛɛ u tɛ gouvernement bolo dɔw yɛrɛ b'a fɔ n'i y'a tila duuru a tila naani bɛɛ tɛ gouvernement bolo 75 à 80% territoire a tɛ ka gouvernement bolo kuma aw yɛrɛ k'a lajɛ président min nana a ye insécurité résiduelle de sɔrɔ a ka jamana la sisan a nana kɛ 75-80% olu yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɛ est ce que o président a jamanadenw bɛ se ka sɔn a ma donc u k'a faamu an ka problème tɛ dɔrɔn élection ko ani ministre ko gouvernement d'union nationale a filanan o bɛɛ kɛra mun na parce que i bɛ k'a sigira ale ni mɔgɔ damadaw mɔgɔ min ka surun ale la an b'a fɔ a ma ko oligarchie plutocratique mɔgɔ damadamaw ani unu ka du olu ye Mali minɛ ka kɛ lemuru ye min ka di u b'o kɛ u tɛ baara kɛ sariya kɔnɔ u tɛ baara kɛ fo maliyɛnw nafa kama min ka di u b'o dɔrɔn de kɛ o de nana ni tiɲɛni in bɛɛ donc u k'a faamu u kana Mali problème simplifier k'a fɔ ko député ka élection dɛ ka député bɛɛ ka place la dɛ ka ministre place di mɔgɔ damadama o t'a ɲɛ u k'a lajɛ kosɛbɛ n'u b'a fɛ lafiya kana Mali kɔnɔ n'o tɛ hali n'u y'a kɛ k'a datugu yani kalo damadama man ka wuli jamana kɔnɔ ko k'u y'an lamɛn k'u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ u bɛ na tila ka rencontre la n'u tilala u bɛ compte rendu kɛ u bɛ sommet des chefs d'État wele ka conclusion bɛɛ na fɔ u ko n ma ko yamaruya t'u bolo u kana président ta k'a bɔ fanga la o kɔni o yamaruya t'u bolo u b'o dɔrɔn de fɔ an ye pour le reste u y'a faamu donc kuma min fɔra bi ne ye hakili jagabɔ kɛ ni min bɛ bɔ a la an n'a dɔn n'an kɔni y'a f'u ye k'u k'a dɔn ko Mali ye jamana min ye hɔrɔn jamana don maliyɛnw jɔlen don
mogo shite bo kenema ka foki bana jagwa mi mani mali kasi yamura jango fanga mi mogo fanga bi changa ni yuruguri ke ayenga jamana ki almami bawbe silame tombe mogo bawbe ku votera ibekaye kuma kule ka jago pour que o mogo minu votera 2013 ka bla fangala pour que o be murtira sisa ka fo kutafe ka jago boke ka jamana lo ateni togola mais président Choguel ko ku ya fam président Choguel anya CDA mogo usegulu ko kosebe sabla Mahamadou Issoufou ani Macky Sall ulu ayira k'a fɔ ulu tɛ ulu ka mission tɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛn imposant kunna parce que imam kun y'i sinsin o yɔrɔ kan k'a fɔ ko nous ne sommes pas un peuple soumis, nous ne sommes pas un peuple résigné a ye kangari da u ye u segin kɔ parce que l'affaire derrière Jonathan nalen a ko apprendre à laisser mais bi an y'a ye u segin kɔ u ko k'u tɛ foyi imposant kunna comme Kanga Diallo bɛ. Je crois que en bas follow nous des conclusions mimbo en adon nous comment il faut nous nous walia kana ke politique mai donc en tout cas dit quoi comment il faut ko an misi wasara en fane papier min duma ayaka exemplaire chama ka duma ulunu ka conseil ka takala ku ya kala ni mbora anaye kama ye trêve ke yani tabasi kapa amena na mikanga ke amoni mifwe mali te segi ko tuguni mali on te son tuguni fanga njugu kumara mali on te son tuguni fanga fana kado umetoka miko korole mali on te son tuguni upoke uzeka ke mali on la fa. Docteur Chouka,